ko yɔrɔ wɛrɛ la Fatimɛ ni muso jalen don kosɛbɛ i bɛ an ka préfet fo o tun bɛ conseil chef o tun bɛ communal fo n bɛ conseil communal fo ka bɛɛ lajɛlen dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw fo ka musow i b'a n'a nisɔndiya ko de ka équipe ta la finale nisɔndiya b'a la a bɛ ka bɛɛ de n'o kɛra kan ka kɛ kɔlɔsɔ ye an minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la kan ka kɛ kɔlɔsɔ ye o de y'a kɛ an bɛ k'an wasa don a la i yɛrɛ ɲɛ bɛ équipe min filɛ nin ye le maire chargé des sports la présidente de la commission sport deuxième adjoint du sport moi-même je suis là avec d'autres institutions donc ça veut dire que tout le monde les conseillers de la sport bɛɛ kɛlen don k'a ta ba la an tɛ tulonkɛla nin ko la ko de don an b'an se fɔli ka ala sɔrɔ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko k'an dɛmɛ an y'o fɔ kabini a daminɛ hali bi an b'o ko kelen de bɛɛ ka wuli ka anw dɛmɛ an k'a kɛ katiko ye an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ ko la ni aw gagné n b'a fɔ k'a fɔ ni anw gagné bɛɛ de gagné bɛɛ de b'aw kɔ bɛɛ de bɛ tugu olu di joueurs n'u sera ka jouer anw fɛ fɛn t'u ye mais kati kama u ka jouer donc vraiment foli kan ka foli di encadrement mɔgɔw ma ka kɛ foli wari tɛ ka d'u ma olu ka k'u ye olu ka kɛ kati fɛn fɛn bɛ nin ko nin olu ka kɛ a yɛrɛ de donc wari tɛ ka di mɔgɔ si ma kɔrɔ ko kati ka wuli bɛɛ lajɛlen n ka foli lase bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn min dɛmɛ lase an ma n ka foli bɛɛ ni ce. Jara Astan Traoré bɛɛ bɛ n wele ko Mati ne de ye commission présidente ye nisɔndiyalen ba de ye ni ko ɲagalibatɔ ma a ka tasuma tigɛ n'a daji ma a wuli b'a fɛ n bɛ nisɔndiya n yɛrɛ ye fɔlɔ ani n ka monsieur le maire ani communal bɛɛ ani an muso 11 min bɛ conseiller kɔnɔ bi ani foli lase u bɛɛ ma ka foli lase dugutigi ma ani conseil président du conseil de cercle ani ka foli belebeleba lase an ka komalan fɛnw ma vraiment ne nisɔndiyara yɛrɛ de ni kuku nin komi monsieur le maire y'a bɛɛ fɔ ni kuku nin an bɛ ala deli nin kuku in bɛna kati nin kuku in bɛna kati dɛ an bɛ ala deli nin ala ni monsieur le maire n'a ka groupe yɛrɛ nisɔndiya kojugu n'u diinɛ n'u ŋaniya ayiwa ka ne yɛrɛ ta ka ne kɛ a présidente ye vraiment ne ye muso de ye n'a ma ɲɛ o ye muso de ta ka muso kɛ ɲɛmɔgɔya ko la an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'a ko ɲɛ ala k'a ɲɛ joueurs ala ka hɛrɛ k'u ala kana mɔgɔ si sen dara ko la ala kana mɔgɔ si bolo kari mamutu yɛrɛ vraiment a nisɔn ka di an fɛn o fɛn a bɛ n wele a bɛɛ la ani aluba ani fɔrison ne ninnu de bɛ fɛn kelen na commission kelen na n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ka foli lase kati bɛɛ ma ka bɛɛ ka wuli k'i jɔ ni min sigilen don ka wuli k'i jɔ dɛ kati ko de don mɔgɔ kelen ko tɛ dɛ ɲɛ kɔni don a kɛra anw tile la mais kati kunko de don dɛ ni kati nana ni nin kuku ye bi alhamdulillah a ka di kati bɛɛ ye a tila ka asimu fo a k'i hakili to an na hali bi Bon, ne tɔgɔ Mahamani Kulibali. Bon, là où nous sommes, sélection la kati sélection. Ouais, Jalabu bɛ yen nɔ, an bɛ yɔrɔ min sisan kɔni, ne yɛrɛ bɛ dalen don an équipe la, an bɛ forme la sisan kɔni. Kuku in n'Ala sɔnna ma, an bɛ na bon, commune Sisi, u b'a fɔ commune Sisi, sinon Mali la kati kɔni ɲɔgɔn kɔni tɛ yen nɔ la. Commune Sisi, an bɛ taa kuku in, an bɛ commune Sisi tigɛ ka na kuku in. Bon, ne bɛ kati, welekan min bɛ n bolo ka lase katikaw ma, o ye u ka bɔ, u ka taa n dɛmɛ parce que supporter bɛ population joueurs dɛmɛ ka effort fournir pour que ka na wa. Ne b'o welekan de di katikaw ma, u ka bɔ ka taa an soutenir n'Ala sɔnna ma ni kuku in bɛna kati. Ne tɔgɔ ye Mamadou Traoré, ne bɛ ka 4e adjoint mun chargé n'o farikolo ɲɛnajɛ. I y'a fɔ Kati qualifiera demi-finale d'abord, mais Kati population bɛ fo, on a une mobilisation. En réalité
Bindia ta kala je ti e première mobilisation d'abord amé fou ke ka bela de lema n'ambolo la maintenant mais mu yanga demande technique amul fou après kana joru yere fana vraiment kati ka parcours man no c'est-à-dire que pour nous avec un sera difficilement et ça veut dire que dem sonu ni balota bay do joro la amé la sunu ka bo fana amé ta demi finale là toujours c'est pas facile pour remporter une c'est-à-dire que étape de franchi les problèmes ko fa bango ko télé et la sona la joué les 11 contre la commune 6 et demi finale et vraiment je sais que l'équipe aujourd'hui l'entraînement nous engagé les badou parce que là donc avec tout le ballon temps d'abord pour leur commune pour ballon temps d'abord pour leur famille pour tout le monde pour les Mali même parce qu'il faut porter en direct les Mali à côté et je crois déterminer nous on va finir na capable de tout ça d'abord mais principe na fou et de quoi na fou principe à accompagner mais de la de l'info faut y rêver terrain y rêver les jeunes là mais ils sont motivés et moi quand même je suis optimiste je suis vraiment persuadé je sais que la coupe là elle est 14 il y a foyer je maintiens tout et je sais qu'on a une équipe qui peut remporter la coupe il faut confiance à cette équipe et le staff technique mais de la de l'info